vous saluons tous au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Et nous disons un grand merci à notre Dieu qui nous a assistés durant la semaine. Le dimanche passé, nous avons commencé à nous intéresser à l'appel de Moïse pour qu'il retourne en Égypte et faire sortir le peuple. Il a beaucoup hésité et Dieu lui a donné beaucoup de preuves comme quoi ils seront ensemble. Et en terminant, nous sommes dit que Dieu lui a même assuré qu'ils n'iront pas les mains vides. Et au verset 22 du chapitre 3, il est dit: chaque femme demandera à sa voisine et à celle qui demeure dans sa maison des vases d'argent, des vases d'or et des vêtements que vous mettrez sur vos fils et vos filles. Et vous dépouillerez les Égyptiens. Donc, une bonne assurance pour commencer un voyage. Et aujourd'hui, nous allons continuer avec la même pensée, car Moïse a toujours des problèmes à accepter l'appel de Dieu. Et la mission semble à ses yeux tellement grande qu'il se sent incapable. Et nous allons lire le texte dans Exode chapitre 4, verset 1 à 13. Donc, au frère Josué de prier pour nous introduire. Sangolo ni dugukolo daba an bɛ barikaba da ye ka nɛɛma ni ka makari ani ka hinɛ kosɔn an bɛ foli d'i ma nin wagati kɛrɛnkɛrɛnlen sɔrɔli ko la ka an yɛrɛ sɔrɔ i senkɔrɔ i ka kuma senuma barikama senkɔrɔ ka i lamɛn ala ka i faamu ani k'a latigɛ ka taama e sago kɔnɔ ka taama i ɲɛsiran kɔnɔ don o don an bɛ barika da i ye an ka karamɔgɔ kosɔn i ka kuma don a da i ni senuma ka i ka fɔta di a ma an bɛ minnu mɛn matigi o ka an dɛmɛ ka kolo i ye fɛn bɛɛ la nin wagati mun bɛ bɛɛ ye kelen pe ta ye an ye nin deli kɛ an mati Yesu Krista tɔgɔ la amina. Amen. Donc nous revenons au texte. An bɛ segin an ka yɔrɔ kalanta ma. Exode 4, 1 à 13. Exode sura 4 verset 1 ka se 13 ma. Moïse répondit et dit: voici, ils ne me croiront point et ils n'écouteront point ma voix, mais ils diront: l'Éternel n'était point apparu. L'Éternel lui dit: qu'y a-t-il dans ta main? Il répondit: une verge. L'Éternel dit: jette-la par terre. Il la jeta par terre et elle devint un serpent. Moïse fuyait devant lui. L'Éternel dit à Moïse: étends ta main et saisis-le par la queue. Il étendit la main et le saisit, et le serpent redevint une verge dans sa main. C'est là, dit l'Éternel, ce que tu feras, afin qu'ils croient que l'Éternel, le Dieu de leur père, t'est apparu, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac et le Dieu de Jacob. L'Éternel lui dit encore: mets ta main dans ton sein. Il mit sa main dans son sein, puis il la retira, et voici, sa main était couverte de lèpre, blanche comme la neige. L'Éternel dit: remets ta main dans ton sein. Il remit sa main dans son sein, puis il la retira de son sein, et voici, elle était devenue comme sa chair. S'il ne te croit pas, dit l'Éternel, et ne t'écoute pas la voix du premier signe, ils croiront à la voix du dernier signe. S'il ne croit pas même à ces deux signes et n'écoute pas ta voix, tu
prendras de l'eau du fleuve et tu la répandras sur la terre. Et l'eau que tu auras prise du fleuve deviendra du sang sur la terre. Moïse dit à l'Éternel, ah Seigneur, je ne suis pas un homme qui ait la parole facile. Et ce n'est ni d'hier, ni d'avant-hier, ni même depuis que tu parles à ton serviteur, car j'ai la bouche et la langue embarrassées. L'Éternel lui dit, qui a fait la bouche de l'homme et qui rend muet ou sourd, voyant ou aveugle? N'est-ce pas moi l'Éternel? Va donc, je serai avec ta bouche et je t'enseignerai ce que tu auras à dire. Moïse dit, ah Seigneur, envoie qui tu voudras envoyer. Exode sura 4 verset 1 ka se 13 ma. Musa y'a jaabi ko, a filɛ u tɛna dan ne la, u tɛna ne kan minɛ, nka u n'a fɔ ko matigi ma a yɛrɛ jira ne la. Matigi ko, mun bɛ i bolo? A ko, bere. Matigi ko, a fili duguma. A y'a fili duguma, a kɛra sa ye. Musa bolila sa ɲɛ. Matigi y'a fɔ Musa ye ko, i bolo mɔnɔbɔ ka a minɛ a ku ma. A ye a bolo mɔnɔbɔ ka a minɛ. A kɛra bere ye a bolo tun. Matigi ko, i ka o kɛ walisa u k'a da a la ko, matigi, u bɛnbaw ka Ala, Ibrahima ka Ala, ni Isaka ka Ala, ani Yakuba ka Ala ye a yɛrɛ jira i la. Matigi y'a fɔ a ye ko kura ko, i bolo don i ka duloki kɔrɔ. Musa ye a bolo don a ka duloki kɔrɔ. A y'a bɔ yen, kunan tun bɛ a bolo yɔrɔ bɛɛ la yen. A yɔrɔ bɛɛ la, a jɛra i n'a fɔ neige. Matigi ko, i bolo don i ka duloki kɔrɔ ko kura. A ye a bolo don a ka duloki kɔrɔ ko kura. A y'a bɔ yen, a seginna a farisogo cogo kɔrɔ la. Matigi ko, ayiwa, ni u ma da i la, ni u ma da tamasiyɛn fɔlɔ la, u na da tamasiyɛn filanan na. Ni u ma da o tamasiyɛn fila si la, ni u ma i kan minɛ, i ka baji dɔ soli ba la k'a bɔn duguma. I ye ji min soli, o na kɛ joli ye duguma. Musa y'a fɔ matigi ye ko, ayi matigi, ne da man di, kabini kunna sini, wala kunu, fo ka n'a bila i kuma waati la i ka jɔn fɛ, ne tɛ se kuma la, ne nɛnkun fana ka girin. Matigi y'a fɔ a ye ko, jɔnni ye mɔgɔ dilan? Jɔnni bɛ mɔgɔ kɛ bobo ye, wala tulo geren, wala yelikɛla, wala fiyɛntɔ? O tɛ ne matigi nɔ ye wa? I ka taa sa, ne na i da dɛmɛ ka i kalan i ka fɔta la. Musa ko, ayi matigi, i b'a fɛ ka min ci, i ka o ci. Que Dieu bénisse la lecture de sa parole. Ala ka duba a ka kuma kalalen ye. Nous sommes toujours avec Moïse Ani Musa bɛ ɲɔgɔn fɛ halisa. dans sa rencontre avec Dieu autour d'un buisson qui brûle mais qui ne consume pas. Tuma min na Musa ni Ala ye ɲɔgɔn kunbɛn, alors jiri ni jeni t'a kɔrɔ k'a sɔrɔ tasuma tɛ ka don a la. Et une longue conversation s'est engagée entre les deux. Ani kumaɲɔgɔnya jan tɛmɛna ayiwa Musa ni Ala cɛ. Et le texte qu'on vient de lire, Ani an ye yɔrɔ min kalan sisan, Moïse se positionne dans deux situations. ayiwa Musa bɛ i jɔ ayiwa fantara fila la. Une première fois, il se positionne à la place de ceux qui doivent le recevoir, ses frères. A fɔlɔ a y'i jɔ ayiwa a balimaw minnu ka kan ka a kunbɛn a y'i jɔ olu nɔ na. Et la deuxième fois, il va se positionner en tant que lui, Moïse. Ani a fɛn filanan a y'i jɔ ale yɛrɛ Musa jɔyɔrɔ kunda. Et quand nous examinons le texte, N'an bɛ yɔrɔ kalalen ma filɛ, surtout à partir du verset 1, jango k'a daminɛ verset fɔlɔ la. quand Dieu l'a rassuré de son accompagnement, de son assistance, Tuma min na Ala ye Musa jigi sigi k'a fɔ ale na to a fɛ, ale na a dɛmɛ. Moïse se positionna dans la position maintenant de ses frères Ayiwa Musa ye i jɔ ayiwa a balimaw ka jɔ sen kan. qui doivent le recevoir. Olu minnu ka kan ka Musa kunbɛn. Il dit, mais Dieu, le problème
est qu'ils ne vont pas croire à ce que je vais dire. Musa ko alama gɛlɛya min bɛ o ye nin k'a fɔ u tɛna da a la ko e de ye ne ci. C'est pas vrai. Ce que tu dis ne vient pas de l'Éternel. Ayiwa e bɛ ka nin min fɔ nin ye Musa e bɛ ka min fɔ o ma bɔ matigi la fewu. C'est en ce moment que Dieu prend la décision de faciliter son travail. O cogo de la Ala yɛrɛ ye latigɛ kɛ walasa ka baara nɔgɔya Musa bolo. Avec 3 miracles A ye o ko kɛ ni kabako 3 de ye. qu'il pourra opérer devant les enfants d'Israël pour les convaincre qu'il vient de la part de Dieu. Musa ye bɛ se ka o kabako 3 in kɛ ayiwa Israël denw ɲɛkɔrɔ walasa u ka dɔn ko ale nana Ala tɔgɔ la. Et le premier miracle se fait avec ce qu'il possède. Ayiwa kabako fɔlɔ kɛra ni Musa yɛrɛ bolokɔnɔfɛn ye. Et ce qu'il possède en tant que berger, c'est son bâton. Ayiwa fɛn min bɛ Musa bolo sagagɛnna Musa kɔni o ye a ka sagagɛnbere de ye. C'est avec ce bâton qu'il manipule les animaux, A tun bɛ sagaw gɛn ni o bere min ye kɔni. qu'il les oriente, qu'il les dirige. Ka sagaw bilasira ni o bere in ye. Et même les animaux têtus sont mis dans les rangs en les tapant avec le même bâton. Hali bagan minnu ni olu kɛra colofɛnw ye ka olu koron ni o bere in ye. Et c'est ce bâton qui l'aide aussi à sauvegarder la vie du troupeau qu'il Ani conduit. o bere min bɛ a bolo o bɛ kɛ sababu ye sa a ka se ka ayiwa a ka fɔgɔ yɛrɛ ye bagan fɔgɔ k'o lakana. En un mot, disons que le bâton représente son matériel de travail. An k'a fɔ ko bere min bɛ Musa bolo dɛ o y'a ka baarafɛn de y'a bolo. Et Dieu va utiliser cela. Ani Ala bɛ na tɛmɛ ka baara kɛ ni o ye. Qu'est-ce que tu as entre tes mains? Mun bɛ i bolo? Un bâton. Bere bɛ n bolo. Et il lui demande de jeter le bâton. A ko Musa ma a ka bere fili. Le bâton se transforme en serpent. Bere fililen yɛlɛmana ka kɛ sa ye. Et il prend peur. Musa siranna sa ɲɛ. Il veut même fuir. A b'a fɛ ka boli yɛrɛ. Mais Dieu lui dit, prends ce serpent-là par la queue. Nka Ala ko a ma i ka ni sa in minɛ a ku ma. Et le serpent redevient un bâton. O kɛlen sa kɛra ayiwa bere ye a nɔ na. Mes chers amis, laissez-moi vous poser la même question. Ne balima teriw a y'a to n ka nin ɲininkali kɛ aw la. Vous êtes chrétien il y a longtemps. Aw kɔni ye Kirista ta ye a san caman kɔnɔ ka Vous ban. êtes chrétien il n'y a même pas longtemps. Wala i kɛra Kirista ye a ma mɛn yɛrɛ. Vous exercez une fonction. Ayiwa baara kɛta dɔ bɛ i fɛ. Et Dieu te demande aujourd'hui, qu'est-ce que tu as entre tes mains que tu peux mettre à son service. Ani Ala bɛ e ɲininka bi mun de bɛ i bolo n'i bɛ se ka o bila baara la ale ye. Parce que la plupart du temps, il y a cette plainte généralisée, nous n'avons rien, nous ne pouvons rien, et parce que on ne peut rien, on n'a rien, on ne fait aussi rien. Sabula kuma caman na an bɛ nin jiginna kuma fɔ k'a fɔ fɛn tɛ an fɛ, fɛn tɛ an ye, se tɛ an ye. Mais Dieu a besoin du minimum que tu as, que tu mettes cela à son service, et il va faire une grande chose. Ala mago bɛ min na o ye k'a fɔ mini min bɛ e bolo dɛ a b'a fɛ ka baara kɛ n'o ye ani a b'a fɛ e k'aw bila baara la a ye. Donc, Dieu n'a pas besoin de grandes choses pour faire de grandes choses. Ala mago tɛ ka fɛnbaw ta walasa ka fɛnbaw kɛ ni olu ye. Et la deuxième chose qu'il lui demande, A ye fɛn filanan min ɲini Musa fɛ o ye nin ye. c'est de mettre sa main sous l'aisselle Ko a ka a bolo don a ka duloki kɔrɔ et de le retirer. ani ka a kɔsegi k'a sama ka bɔ. Et voilà la neige, la main qui a blanchi, Ani a tɛgɛ bɔlen ka duloki kɔrɔ kuna y'a minɛ k'a kɛ i n'a fɔ nɛɛsi. la lèvre comme la neige. A ya kuna ye a bolo minɛ i ko nɛɛsi. On lui demande de remettre encore la main. Ala ko a ma a ka kɔsegi ka bolo in don tuguni a ka duloki Et kɔrɔ. quand il retire cela, Tuma min na n'a ye bolo sama ka bɔ duloki elle kɔrɔ. redevient sa chair. Ayiwa bolo kɛra a farisogo Et Dieu cogo va la. lui dire, s'il ne croit pas au premier là, Ala ko a ma ni u ma da taamasiyɛn filanan ils na vont croire au second. u na da taamasiyɛn filanan na. Mais encore avec l'histoire du bâton qui devient un serpent, Nka ka n'an bɛ tali kɛ ayiwa taamasiyɛn fɔlɔ ka bere min yɛlɛmana ka kɛ sa ye. il fallait qu'il ait une foi assez solide pour prendre le serpent par sa queue pour qu'il redevienne un A bâton. tun ka kan Musa ka danaya sɛbɛkɔrɔma sinsilen sɔrɔ ka sɔn ka sa minɛ a kun ma walasa ka yɛlɛma ka kɛ ayiwa bere ye. Parce qu'il pouvait croire que ça va le mordre. Sabula a tun bɛ se ka miiri k'a fɔ a dɔrɔn sa na a tun. Mais la foi qu'il a en Dieu lui permet de prendre encore
le serpent là par la queue qui redevient son bâton. nga danaya min bɛ a fɛ ala la o de kosɔn a ye sa in minɛ a ku ma ni o yɛlɛmana ka kɛ bere ye a bolo. Mais mieux, Dieu ça avance avec Moïse. nga halisa ala b'a la ka taa ɲɛ ni musa ye. Si d'aventure il ne croit pas aux deux miracles, n'a yɛrɛ nana kɛ k'a fɔ u ma da tamasiyɛn fila ninnu la si il y a la un troisième. tamasiyɛn sabanan bɛ yen. Le fleuve, tu prendras de l'eau i na ji dɔ soli ka bɔ ba la. et que l'eau que tu auras prise du fleuve deviendra du sang. o joji min n'i y'o soli ka bɔ ba la o na yɛlɛma ka kɛ joli ye. Je pense que Dieu a donné assez de dispositions à Moïse pour qu'on puisse le croire. n bɛ da la k'a fɔ cɔ ala ye cogo caman di musa ma walasa a ka se ka da a la. Maintenant que cette assurance est donnée que ceux qui vont le recevoir ne pourront pas poser problème, ni jigiya ninnu ani latigɛ ninnu bɛɛ fɛsɛfɛsɛlen k'a fɔ minnu bɛna a lamɛn olu tɛna se ka gɛlɛya s'a ma bilen. et Moïse avance d'autres propos ayiwa musa ye sababu wɛrɛw sɔrɔ par dɛ. rapport à sa personne. a ye sababu wɛrɛw sɔrɔ ka ɲɛsin a yɛrɛkun ma. Je ne suis pas un homme qui ait la parole facile. a ko ne tɛ mɔgɔ ye kuma ka di maa min da. Et cela n'a pas commencé aujourd'hui. o dun ma daminɛ bi dɛ. De tout temps, j'ai cette difficulté. kabini kuma jan o gɛlɛya bɛ ne kan. Et quand nous voyons aussi le prophète Jérémie, n'i bɛ ayiwa kira jeremi fana ma filɛ. Dieu lui a dit, depuis le sein de ta maman, je t'ai choisi ala ye a fɔ a ye ko kabini a ba dɛbɛ la ale ye jeremi ɲɛna tɔmɔ. pour que tu sois mon envoyé, walisa ka kɛ ne ka ciden ye. pour que tu parles en mon nom. walisa i ka kuma ne tɔgɔ la. Lui aussi a dit à Dieu ale fana ko ala ma. qu'il est un enfant. ale ye denmisɛnnin ye. Et il ne peut pas assumer la mission. ko ale tɛ se ka nin ci in kɛ dɛ. Et cette chose est réelle avec tous ceux qui ont fait de grandes choses pour ani Dieu. a bɛ o cogo la ten minnu bɛɛ ye baaraba kɛ ala fɛ a bɛ ten. Ils se sont toujours sentis petits par rapport à l'œuvre qu'ils doivent accomplir. olu caman ye o yɛrɛ jate ko olu ka dɔgɔ ala ka ci kɛli Et kɔrɔ. ce sont de tels hommes qui vont complètement et entièrement se positionner en Dieu pour faire les missions de Dieu. o ɲɔgɔnna mɔgɔw de bɛ u jigi sɛbɛkɔrɔda ala kan walasa ka se ka ala ka ci waleya. C'est pour cela que j'ai dit la fois passée o de kosɔn siɲɛ tɛmɛlen n y'a fɔ ko. que j'ai peur des gens qui pensent qu'avec leur intellect, avec leur force, ils peuvent accomplir la mission de Dieu. n ko n bɛ siran mɔgɔ minnu dalen don u yɛrɛ la ko u jigi bɛ u ka hakilitigiya n'u ka barika kan u bɛ miiri k'u bɛ se ka ala ka baara kɛ ka da o de kan. Parce que de telles personnes ne se positionnant pas en Dieu vont directement au mur. sabula olu tigilamɔgɔw olu t'u jigi da ala kan dɛ nka u b'u kun sin kogo la. Donc, Dieu va encore essayer de faire raisonner Moïse nka o bɛɛ la ala bɛna musa hakili la sama en halisa. lui faisant comprendre que c'est lui qui a donné la bouche, k'a jira musa la ko ale ala de ye da di. c'est lui qui rend muet ou sourd, ale de bɛ mɔgɔw kɛ bɔbɔ ye wala voyant kuloguren ou aveugle. ka mɔgɔ kɛ yelikɛla wala fiyɛntɔ. Est-ce que ce n'est pas moi l'Éternel, yala ne ala de t'o kɛ wa. le Créateur? ne min ye daba ye. Va donc, je serai avec ta bouche et je t'enseignerai ce que tu vas dire. i ka taa sa ne na i da dɛmɛ ani i ka kan ka min fɔ ne na i kala o la. Je pense qu'à ce point aussi, l'assurance est donnée. nin yɔrɔ fana na ala ye jigisigi kuma fɔ. Mais Moïse va encore riposter. nka o bɛɛ n'a ta musa bɛ sababu sɔrɔ tuguni. Ah Seigneur, ko matigi envoie qui tu voudras envoyer. i b'a fɛ ka mɔgɔ min ci o ci. Mais c'est là où j'ai des problèmes avec Moïse. wa nin yɔrɔ de la gɛlɛya bɛ ne fɛ musa ko la kosɛbɛ. S'il doit envoyer celui qu'il doit envoyer, ni ala ka kan ka a fɛ mɔgɔ ci. mais il est venu vers toi a nana e de ma. et il t'a confié une mission. a ye ci kalifa e de ma. Il t'a donné des directives. a ye tɛmɛsiraw di i Il ma. t'a donné des assurances par rapport au peuple a ye jigisigili kumaw lase i ma ayiwa ka kɛ n'i ka siyako ye. et des assurances par rapport à ta personne et à ta faiblesse. ani ka i jigi sigi i yɛrɛ ka mɔgɔya ko la ani ka barika dɛsɛ kow la. Et tu dis à Dieu encore, envoie qui tu veux envoyer. o bɛɛ la sa i b'a fɔ ala ma ko ala ayiwa i b'a fɛ ka min ci o ci. Disons simplement qu'il voulait dire simplement je refuse. an k'a fɔ k'a jɛya musa tun b'a fɛ k'a fɔ ko ayi ala ne tɛ se. Je t'ai compris, mais je ne ferai pas.
ala ne y'i faamuya nka ne tɛna kɛ. Et il y a de telles personnes dans nos assemblées. O tigilamɔgɔw bɛ yen an ka lajɛw senfɛ. Dieu les parle de plusieurs manières Ala bɛ pour kumaw une fɛ situation donnée. cogo caman na fɛn kɛrɛnkɛrɛnlen dɔw ko la. Ils ont la possibilité de le faire, A se b'u ye k'a kɛ mais ils n'arrivent pas à poser le dernier acte. nka o tɛ se ka wale laban kɛ. Parce que cette confiance qu'ils doivent avoir à Dieu pour le faire, cette confiance n'est pas là. Sabula o ka kan ka danaya min sɔrɔ ka kɛ ala la walisa ka o wale in kɛ o danaya t'u C'est fɛ. pour cela le verset 14 O de kosɔn verset 14 na nous dit que la colère de l'Éternel s'enflamma contre o Moïse. b'a jira n na k'a fɔ ko ala dimina Musa kɔrɔ Et il a raison de le faire. ani a jo don k'o kɛ. Chers frères, chères sœurs, N balimakɛ ni n balimamuso nous devons faire attention pour ne pas réveiller la colère de Dieu. an k'an yɛrɛ kɔlɔsi walisa an kana ala ka dimiya lawuli. Si nous sommes rassurés que la mission qui est devant nous est donnée par Dieu Ni an jɛyalen don a la k'a fɔ ci min bɛ an ɲɛ ko ala yɛrɛ de y'o di et qu'il a donné toutes les assurances de nous suivre dans cette tâche, ani ko ala ye jigisigi walew ni jigisigi kumaw bɛɛ di walisa ka an dɛmɛ o baara la. soyons courageux pour mener à bien ce travail. An ka kɛ maa cɛsirilenw ye ka o baara in kɛ Ne ka s'a dan réveillons na. pas la colère de Dieu. An kana ala ka dimiya lawuli. Dans sa colère, Dieu va dire à Moïse, Ala dimilen ye nin fɔ Musa ye ko n'y a-t-il pas ton frère Aaron le Lévite? yala i balimakɛ Aron Levi bɔnsɔn tɛ yen wa. Je sais que lui parlera facilement. Ne b'a dɔn ko kuma ka di ale da. Le voici A filɛ qu'il va te rencontrer a na i kunbɛn et quand il te verra, ani ni a ye ye tuma min il se réjouira dans son cœur. a dusukun na nisɔndiya hali. En ce moment, tu lui parleras O tuma na i na kuma a et fɛ tu mettras les paroles dans sa bouche. ani kuma minnu ne ye kuma minnu fɔ ye i na olu don a da. Je serai avec ta bouche Ne na kɛ e da fɛ et avec sa bouche ani ka ale fana et da je dɛmɛ vous enseignerai ce que vous aurez à faire. ani aw ka kan ka min kɛ ne na aw kala o la. Il parlera au peuple, Ale na kuma ayiwa Israel bɔnsɔn il fɛ te servira de bouche ale na kɛ e da ye et tu tiendras pour lui la place de Dieu. ani e na kɛ ala jɔyɔrɔ la a ɲɛkɔrɔ. Donc, je pense que les résistances sont levées. Nin yɔrɔ in na kɔni ayiwa banli sababu bɛɛ binna. Les deux positions ont eu leur réponse. Ayiwa Musa kun jɔrɔlen don ayiwa fantara fila minnu wale ko la olu bɛɛ y'o jaabi sɔrɔ. Si tu n'es pas en mesure de le faire, je mettrai quelqu'un à côté de toi et à deux, vous allez travailler. Ɔ n'i bɛ miiri ko i tɛ se n'a mɔgɔ dɔ bila i kɛrɛfɛ o la aw fila aw na baara kɛ. Et ça, c'est très important. Nafa bɛ nin na kosɛbɛ. Avoir un associé dans un travail bien donné. Ka jɛɲɔgɔn sɔrɔ i la baara dɔ kɛli nasira fɛ. Cela demande une confiance entre vous O b'a jira k'a fɔ fo danaya ka kɛ aw ni ɲɔgɔn et que cɛ chacun d'entre vous soit disposé à collaborer. ani ko fo aw fila bɛɛ labɛnlen ka to ka sɔrɔ k'a fɔ an na baara kɛ ni ɲɔgɔn ye. Il faut que vous disiez aussi la vérité Fo aw ka sɔn ka tiɲɛ fana fɔ ɲɔgɔn ye et que vous alliez toujours ensemble. ani ko aw ka sɔn ka jɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ. Mais par rapport au bâton, Nka ka ɲɛsin bere ma halisa le verset 17 du chapitre 4 est indicatif. ayiwa verset 17 sura 4 na o bɛ an hakili sama kosɛbɛ. Prends dans ta main cette verge avec laquelle tu feras les signes. I ka nin bere ta i bolo i n'a taamasiyɛnw kɛ ni o ye. Le bâton qui t'a aidé à paître le troupeau là, I sera i ye baganw dɛndɛn ni bere min ye. en partant vers tes frères en Égypte, N'i b'a la ka kɔsegi ka taa i balimaw yɔrɔ Misira, prends ce bâton avec toi. o bere in ta i bolo. Parce que ce bâton te permettra de faire les signes. Sabula i n'a taamasiyɛnw kɛ ni o bere ye. Et cela sera tellement clair O ko bɛna sɛbɛkɔrɔ jɛya que si à un moment donné on ne parle même plus du bâton de Moïse, fo kuma wɛrɛ la ayiwa an kuma tɛna kɛ Musa ka bere ko la mais bilen. on parle du bâton de Dieu. Nka a n'a fɔ ko ala yɛrɛ kun ka bere. Parce que ce qu'il possède est entièrement consacré à l'œuvre de Dieu. Sabula ala bɛ mɔgɔ min ta o bɛ a yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ di ala ka baara kama. Et ce qui est consacré pour Dieu doit rester dans ce cadre. Ani min bilara ala taya la o ka to o minɛn kɔnɔ. Et durant toute sa vie, il sera avec ce bâton. Ani Musa ka ɲɛnamaya kururu kɛrɛrɛ kɔnɔ ani o bere in tora ɲɔgɔn Le fɛ. Seigneur vous a donné des dispositions, Ala ye cogoyaw di anw ma. il vous a donné des dons, A ye
nelifɛnw di anw ma Il vous a mis dans des positions a ye aw bila jɔyɔrɔw la pour que vous puissiez mieux le servir. walisa aw ka se ka baara kɛ a ye Et qu'est-ce que vous en faites aujourd'hui? aw b'a la ka mun de kɛ ni olu ye Faisons le point an ka mafilɛli kɛ pour voir si réellement ce walisa que k'a nous dɔn avons reçu de Dieu est en train d'être utilisé walisa dans k'a le plan dɔn de Dieu. ni a y'a sɔrɔ ala ye fɛn minnu di an ma nilifɛn ni dɔnko minnu di an ma n'an b'a la k'olu sɛbɛkɔrɔ bila baara la Maintenant ala que ye toutes les assurances sont données, ɔ ala ye jigisigi kow bɛɛ lajɛ k'o ɲɛfɔ musa ye tuma min Moïse finit par accepter la mission de Dieu. a laban musa sɔnna ala ka ci kɛli ma Que c'est merveilleux. nin cɛ ka ɲi kosɛbɛ Après beaucoup de tergiversations, ya sɔsɔli ani sigasigali kuma caman tɛmɛlen kɔ Moïse accepte la voix de Dieu, musa sɔnna ka ala kan mɛn accepte les propositions de Dieu. a sɔnna ala ka fɔtaw ma La mission est grandiose. ci min dira o ka bon Les difficultés sont grandes. a jɛlen don k'a fɔ gɛlɛyaw fana barika ka Mais bon Dieu assure qu'il sera avec lui. nga ala ye a jɛya musa ye ko ale na to a fɛ Ça a toujours été la pédagogie de Dieu. o kɛra ala ka lakanani ani a ka lamɔ cogo ye C'est pour kuma cela bɛɛ que Jésus, en partant au ciel, o de kosɔn yesu krista a taatɔ sankolo la quand il nous a mis en mission d'aller évangéliser, tuma min na a ye ci di an ma ka taa ka kibaru duman fɔ il nous a rassurés de sa présence chaque jour. ale fana ye an jigi sigi ko a na to an fɛ don o don Et pourquoi nous ne partons pas? mun de kosɔn an tɛ tagalen Pourquoi tu n'évangélises pas? mun na i tɛ kibaru duman fɔ Quel est ton problème? i ka gɛlɛya ye mun ye Pose-les à Dieu et il te donnera la o solution. ɲɛfɔ ala ye ala na fɛɛrɛ d'i ma Moïse s'en alla et de retour auprès de Jéthro, son beau-père alors, ayi musa ye sira minɛ ayiwa ani ka taa a burankɛ jetro fɛ il lui dira, laisse-moi, je te prie, aller rejoindre mes frères qui sont en Égypte. k'a fɔ a burankɛ ye sɔn ne ka kosegi ne balimaw dɔ fɛ misra Afin que je vois s'ils sont encore vivants. walisa ne ka jɛya a la k'a fɔ o ɲɛnaman don hali bi Jéthro dit à Moïse, jetro ko musa ma va en paix. taa hɛrɛ la Vous voyez, quand Dieu planifie, il oriente a m'a et ye il dirige. a m'a ye ni ala ye kow latigɛ a bɛ ɲɛminɛli kɛ ani ka taa sira di Jéthro ne pose pas de problème, qui va paître mes troupeaux, tu es mon gendre, ceci ou cela, il accepte. jetro ma gɛlɛya foyi don musa ka laɲini na a m'a fɔ ni e taara jɔn na janto ne ka sagaw la e ye ne burankɛ ye a dɔrɔn tan a bɔra tan a ma gɛlɛya foyi don a ko la Et derrière ce désir de partir, Dieu le rassure davantage de notre situation. musa y'a latigɛ ko a bɛ kɔsegi cogo min na ala tilala ka ayiwa a lajɛya a ye ani k'a jigi sigi cogo wɛrɛ la Parce qu'il va lui dire, sabula ala b'a fɔ a ye ko va, Ta- retourne en Égypte, kɔsegi misira car tous ceux qui en voulaient à ta vie sont morts. taa misira sabula mɔgɔ minnu tun b'a fɛ ka i faga olu sara Je pense que ça le rassure davantage. nin fana bɛ musa jigi sigi dɛ À savoir que celui qui cherchait à le faire mourir n'est plus là. ayi k'a jira a la k'a fɔ minnu tun b'a ɲini k'a faga ko olu tɛ yen tun Ça, c'est une autre garantie. nin fana ye a dama jigi sigi kuma ye Moïse va prendre alors sa femme et son fils musa ye a muso ni a ka denw ta pour les monter sur les ânes ka u layɛlɛ faliw kan et retourna dans le pays d'Égypte. ani ka kɔsegi ayiwa ka taa Mais misira il a entre ses mains la verge de Dieu. nka ala ka bere o bɛ a bolo kɔnɔ C'était le bâton qu'il avait pour conduire les troupeaux. o bere in de tun bɛ a bolo walisa ka sagaw Mais dɛmɛ ici, on dit qu'il a pris la verge de Dieu. nka yan nɔ a fɔra ko a ye matigi ka bere ta Parce qu'il a mis à la disposition de Dieu ce qu'il avait comme matériel de travail. sabula min baarakɛ mina min tun bɛ a bolo a ye o bila ala taya la C'est aussi simple. o kɔ nɔgɔ dɛ Et c'est ce que Dieu nous demande. ala bɛ o de ɲini an fɛ Il va dire à Moïse, a ko musa ma en partant pour retourner en Égypte, ko i kɔsegitɔ ka taa misira vois tous les prodiges que je mets en ta main. ayiwa ko i ka i hakili to ne ye tamasiyɛn minnu bɛɛ jira i la Et hakili to tu olu les la feras devant Pharaon. ani i bɛna o tamasiyɛnw de kɛ farawa ɲɛkɔrɔ Mais il y a un problème. nka gɛlɛya dɔ bɛ yen dɛ Parce que je vais endurcir le cœur du Pharaon. matigi ko nka ne na farawa dusukun gɛlɛya Et il ne laissera point le peuple partir. a tɛna sɔn ka israɛl bɔnsɔn bila ka taa Donc, Moïse est déjà préparé
Musa kɔni labɛnna ka ban spirituellement, n'i ta fan fɛ. mais il est aussi préparé par rapport à la difficulté qui est en vue. Nka hali gɛlɛya minnu fana ni a bɛna olu kunbɛn a labɛnna olu fana kama. Tu diras à Pharaon, ainsi parle l'Éternel. I na nin fɔ Faraon ye ko matigi ko Israël est mon fils, Israël ye ne denkɛ même ye. mon premier-né. Israël ye ne denkɛ fɔlɔ bangelen ye. Laisse aller mon fils pour qu'il me serve. Ne denkɛ bila ka taa walisa a ka baara kɛ ne Si ye. tu refuses Ni i banna de le laisser aller, k'a bila ka taa. voici, je ferai périr ton fils, ton premier-né. A filɛ ne na i den faga i denkɛ fɔlɔ kɔni. Et sur le chemin de retour, un problème va se poser. Tuma min na ni Musa b'a la ka kɔse ka taa Misira gɛlɛya dɔ kun bɔra. Du verset 24 au verset 25. K'a daminɛ verset 24 ka se 25 ma. Moïse va passer la nuit quelque part. Musa sira yɔrɔ dɔ la sira kan. L'Éternel va l'attaquer et veut le faire mourir. Ani ko matigi ye Musa gosi ye a tun b'a fɛ ka faga yɛrɛ. Quel est le problème? Gɛlɛya ye jumɛn ye? Or, il a toutes les assurances. K'a sɔrɔ Ala ye a jigisigi kumaw Mais bɛɛ la lase a ma. difficulté est qu'il a eu un garçon avec sa femme. Nka gɛlɛya ye min bɛ o ye k'a fɔ a ye denkɛ min sɔrɔ a muso fɛ. Or, il a été demandé à Abraham et à sa descendance de circoncire les garçons. Ani a dun fɔra Ibrahima ni a bɔnsɔnw ye k'u ka denkɛw bɛɛ boloko. C'est une recommandation de l'Éternel. O ye matigi ka cikan dilen Et ye. lui n'a pas obéi à cette règle. Nka Musa ma o cikan in bato nin yɔrɔ la. Heureusement que sa femme peut être avertie, Nka a bɛ ko a muso lasɔmɔlen tun do cogo va dɔ la. circoncire le fils O ye denkɛ in boloko. et tout va rentrer dans l'ordre. O kɛlen kɔ fɛn bɛɛ ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Et l'Éternel le laissa. O kɛlen matigi ye a bila. C'est en ce moment qu'elle dit époux de sang à cause de la circoncision. O cogo de la ayiwa Faraon Musa muso ko ne furucɛ joliman o kɛra bolokoli Au kosɔn. même moment, Dieu va avertir aussi Aaron pour qu'il aille à la rencontre de Moïse. O wagati kelen na Ala kumana Aron fɛ walasa ka taa Musa Ils kunbɛn. vont se rencontrer sur la montagne de Dieu. U fila ye ɲɔgɔn kunbɛn Ala ka kulu Une kɔrɔ. rencontre très fraternelle. O kɛra badenya ɲɔgɔn kunbɛn ye. Et Moïse va faire connaître à Aaron toutes les dispositions et les paroles qu'il a reçues de Dieu. Ani Ala ye wale minnu kɛ Musa ye ani ka kuma minnu bɛɛ fɔ a ye olu Ils lakale vont Aron ye. poursuivre leur chemin. U taara ɲɛ ni u ka Et taama ils ye. assemblèrent tous les anciens des enfants Ani ka d'Israël. taa Israɛli cɛkɔrɔbaw bɛɛ lajɛ ɲɔgɔn kan. Aaron rapporta toutes les paroles que l'Éternel avait dites à Moïse. Ayiwa Ala ye kuma minnu bɛɛ fɔ Musa ye ni Aron ye olu mɛn o ye o bɛɛ lankale cɛkɔrɔbaw ye. Et il va exécuter les signes que Dieu lui avait donnés devant le peuple. Ani Ala ye taamasiyɛn minnu di olu bɛɛ kɛra cɛkɔrɔba ninnu ɲɛna. Et gloire à Dieu. Ani nɔrɔ ka da Ala kan. Le verset 31 dit Verset 31 kɔ le peuple crut. ko jama dara a la. Ils apprirent que l'Éternel avait visité les enfants d'Israël, O y'a dɔn ko matigi nana bɔ a ka jama ye Israɛl denw qu'il kɔnɔ. avait vu leur souffrance. A ye u ka tɔɔrɔ ye. Et ils s'inclinèrent et se prosternèrent. O kɛlen u y'u biri dugu ma ani ka batoli kɛ. Voilà. On peut dire que Moïse avait peur pour rien. An bɛ se k'a fɔ Musa kun siranna fu. Parce que Dieu lui avait donné toutes les garanties. Sabula Ala tun ye jigisigi kow bɛɛ ɲɛfɔ a ye. Mais humainement parlant, voyant l'œuvre, il voulait refuser. Nka farisogoya nasira fɛ Musa kɛlen ka ci ma filɛ a tun b'a fɛ ka ban. Et Dieu lui rassure de sa protection et de fait que désormais, avec son frère Aaron, ils vont accomplir la Nka mission. Ala ye Musa hakili sigi k'a fɔ bi kɔ ani a balimakɛ Aron u na kabakow kɛ ale ka ci nasira fɛ. Aujourd'hui, dans la maison de Dieu, Bi Ala ka so kɔnɔ. Dieu a besoin de chacun de ses enfants. Ala mago bɛ a denw bɛɛ kelen kelen na. Qui que tu sois, I mana kɛ maa o maa ye. tu as quelque chose que tu peux mettre au service de Dieu, Fɛn dɔ bɛ i bolo i bɛ se ka min bila baara la Ala ye. ou il y a des dons que Dieu t'a accordés que tu peux mettre au service de ton église. Wala nilifɛn dɔw dira i ma Ala fɛ i kan ka minnu bila i ka egilizi kɔnɔ baara la. Vas-tu résister comme Moïse Yala e fana na ban i ko Musa wa? avec beaucoup de discours, Ani ka sababu camanw sɔrɔ o la. ou bien vas-tu accepter la mission de Dieu? Wala e bɛna sɔn ka Ala ka ci fɔlen ma. Que le Seigneur nous donne la chance d'accomplir la mission de Dieu Matigi yɛrɛ ka a ka nɛɛma di an ma ka a ka ci fɔlen dafa avant qu'il ne vienne, sani a ka kɔsegin ka na. pour que au jour dernier, nos œuvres puissent nous accompagner. Walisa don laban na
an ka kɛwalew ka se ka tugu an kɔ comme le dit Jean dans Apocalypse. i ko yohana ye o fɔ jirali la cogo min. Prions. An ka ladeli. Seigneur, nous te disons merci pour ce moment que nous venons de passer dans la réflexion sur ta parole. Veille nous pardonner. Toutefois que nous nous sommes résignés ou que nous avons refusé d'accomplir ta mission. En nous pardonnant, Seigneur, équipe-nous et rends-nous disponibles pour que cette mission soit réellement faite. Amen. La mission que tu nous as donnée est claire. C'est d'aller partout pour annoncer la bonne nouvelle du salut en Jésus-Christ. La timidité et le fait que nous avons souvent peur, nous ne témoignons pas. Pardonne-nous ces situations. Réconforte-nous et donne-nous la force de pouvoir aller au loin, auprès, apporter l'évangile du salut en Jésus-Christ. Amen. Encore une fois, Seigneur, nous te présentons notre pays. Viens à notre secours. Donne-nous des hommes et des femmes qui pourront gérer le Mali. Amen. Pour ta satisfaction. Amen. Et la satisfaction de ton peuple qui s'y trouve. Merci pour tout ce que tu as fait jusqu'ici. Ce qui est pour nous un gage que ce que tu as si bien commencé, tu l'achèveras aussi. Gloire et honneur, nous t'avons prié au nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu et la communion du Saint-Esprit soient avec vous tous. Bon dimanche. Cherchez d'abord le royaume de Dieu